cogo dɔn bisimila hinɛ na ɲininkali la dɛ ayiwa ne ko CEDEAO mɔgɔw o ma don wa fo bɔra Mali la yan u nana o ka ci banna fin de mission de la délégation de haut niveau de la CEDEAO à Bamako e kan t'o ma wa d'accord Balijati y'a fɔ cogo min ko an ka farafinna tile bi yan fanfɛ tɔnba CEDEAO ka ciden minnu nana ko u ci kun cɛra Babadaw taara ayiwa mun bɔra a la bɛnkɛ n bɛn'o de walawala i ye o i b'a dɔn kunu alamusa u donna yan ayiwa o tun tɛ kalo tile 29 ye wa sɔgɔma kelen la ten kunu u na délégation belebele jamanakuntigi fila kun b'a la jɔn ni jɔn Dii Kulubaliw ka jamanakuntigi kɛ Gambi ok Bengali Maganera ninnu ka jamanakuntigi yedo Babara Adama Barrow président muso filatigi ani Ghana jamanakuntigi Nana Akufo-Addo délégation ma da o ma dɛ Togo ale ministre min cɛsirilen don Togo ni jamana wɛrɛ cɛsira taama la professeur Robert Dussé ale tun bɛ délégation ani ne yɛrɛ baden kɔrɔkɛ Goodluck Jonathan médiateur ale tun bɛ délégation ninnu ko nakun ye jumɛn ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ bɛn ni keleya la kɔrɔrikaw ka sɔrɔsi 46 ni dɔw ko mercenaire 46 olu minnu jalakira k'u tun b'a ka dankari kɛ an ka jamana la olu ka bilali ko la nka Mamada tɔnsigi in kɛra sɛfan kɔnɔ tɔnsigi de ye koyi o de ye huis clos ye wa tɔnsigi fila yɔrɔnin kelen wala ne min tun bɛ yen ne ma kaba e bɛ kaba e tun bɛ Bamakɔ ye kunun fɛ ne dun ma ye de bɛ ne mana kari kelen na sɔrɔ wa e dogo i la de o i kana na burusɔngɔ ɲini fɛ a bɛ kɛ ayiwa c'est Bamakɔkaw bɛ di baasi tɛ yen Asimu b'i fo a diyara n ye Babara ɲɔgɔnye kɛra siɲɛ fila de ye tile kelen kɔnɔ est-ce que o ka kan o ye gunuma ye jamanakuntigi saba ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ Asimu Goyita Nana Akufo-Addo ani Adama Barrow est-ce que u bɔra ka fiɲɛni minɛ o bɛ kɛ ka tila ka don tuguni ka heure kelen bɔɲanko kɛ ɲɔgɔn ye la hali bi sɛfan kɔnɔ ɲɔgɔn ye n'o de ye huis clos kunnafoni si ma porokoto ka bɔ yen ka bɔ nin tɔnsigi fila la wa u bɔlen tɔnsigi so kɔnɔ Babada dakuruɲɛ kelen o ma fɔ maa ye journaliste m'o mɛn maa o maa kun bɛ kɛnɛ kan n ko o ma fɔ kunnafoni si ma porokoto ka bɔ aucune information n'a filtré des différentes rencontres à leur sortie ni interview ni déclaration n'ont été accordées o m'o jɛdi mɔgɔ si ma nka an ka fanga ɲɛmaa n'o de ye son excellence colonel Asimu Goyita komi n b'a f'i ye laada la cogo min balimaya sama ka d'aw ye kojugu aw y'o dabila aw kana walidenw k'aw somaw ye den min ka fisa ni den bɛɛ ye Asimu i n'a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali an fa Adama la sanko an ba Awa Kulubali an ka taa Goyita Doroje Goyita ayi Goyita nba i y'a faamu a sɔrɔla o yɔrɔnin kelen bɛɛ dɛ Mamada ko paraw ni barakɔnɔbila de kɛra kelen a y'u bilasira fo pankolonjigi kɛnɛ na awɔ o kɛra ko bɛɛ lajɛlen bannen a banna sike sɛbɛn fɛ b'a ko wait and see o ye anglais de ye k'an k'an sigi an ka ko tɔ lajɛ wait and see i tɛ anglais mɛn sa Tennessee Amérique dugu dɔ de wait and see Nasira Amerika an bɛ Bakaraji Mayifu an b'a fo Mayibileni ka foli di Bulo Jalo ma a filankɛ Bulo bɛ an b'a fo ayiwa kosɛbɛ bisimila bɛnkɛ ne an bɛ taa ɲɛfɛ ayiwa bɛnkɛ Simu ka bago ye mun fɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ muso kɔrɔ wa awɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ muso kɔrɔ Simone Babo wa i yɛlɛ ko Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ muso kɔrɔ bɛnkɛ o kɔrɔ ye mun ye a cɛ mana bɔ fanga la a ma kɛ jamanakuntigi kɔrɔ muso ye a muso kɔrɔ u ka furu sara o divorce total i tɔgɔ ma ne bɛ taa ta a b'i bolo n bɛ Simone Babo ta a b'i bolo muso gɛlɛn n'o dɛ a bɔn muso cɛbakɔrɔ yɛrɛ don a tɛ tɛmɛ o kan Simone Ewe Babo bɛɛ woro b'a nɔfɛ a bɔ grand-frère muso tɛ yan quelqu'un laisse quelqu'un prendre awɔ dɔ b'a bila dɔ b'a ta mais n'i ye nin ta n nkalon bɛ bolo ko mun bɛ ye baba Babada e ko Simone Babo ye mun fɔ affaire de 46 soldats ivoiriens wa bien point on ne va pas embêter l'ONU pour cela Simone Babo appelle Ouattara à l'humilité
bangoya nanzara kai ba wala bamanangana no kera ba jara ka se ka famya ka to sugu kono e limani yoro ni fo bamanangana bega le liyo ba bi jata fo limba fo bamanangana ba mi kamara leta afamuda atafam la duma fo ma joge be igado boage baba kamara de penge bili haki o tna nya fa yede balien fa be korwara nga foli bu belejele simon baboko kanga natta oni mautoro ni kumala wala sana watara kanka majigin ke doni wageya kwa wala san kanga wageya ke ni kula wala akci Cameroun de afasi ko wati mena farafina klebe afanfe bolo appela jele yule do ni mali ni korwar ga ni manga nye sorasi munu mena na anfe korwar jamana kuntiki koro muso koro simon babu aya ira ka fo wala san nga gouvernement ko majigi ni uje ni kuina sagesse wala gouvernement de Ouattara a manqué de sagesse dans la gestion de cette affaire ayo ayi ne kuma info ikado irishu ka gafe do de kono do be wele ko Russia Today RT le journal RT Union Soviétique Russia Today la Russie aujourd'hui la Russie d'aujourd'hui quoi ne benga se bajalo ya famia e benga fuwa ayi benga dale te benga se fu ani benga bogar so so siribe benga so siribe le benga fu ani SNT siruno zaz kaka do ke abaka tanye danga chikoroba ka kana nyina buru songo ko ayi bara jamana kuntigi koro muso koro abora kan fo irishu ka gafe do de kono RT ko mi nyafiye chugumi ayira ka fo kantu mangan ka tal oni mautoro ni kula kale bulo ni ko ina de alasane nga fanga majigi de uche do ni ko mali ni korwari jamana fladi munum benwa ngora mena samba yiriga wechende ko bo mena ni gele do nani dakene mali ngo ye korowar surashi do ni marfa jugu de mina ka dukulu ka unana munganga jamana la ko mali o de nyingali voilà la question nyingali be anya surashi do mine ni marama fe chejugu ye anga dukko unana munge anga jamana la no na chuyi ko nyingali be abana be aywa ko na suru na nga jamana tarabasodi otmala na ba fe ko surashi nu soro otike majigi ko de otike sigi ka fo ko de otike sabali ko simon babu ende aywa ako uko ni mina na femi ye chie tege daru ka ni marama fe ukunna na ni o marama fe nye munde kama Allah udunte maliyenye unana mungeni ni marama feunye mali jamana ko ni ngaligele kama ngangata oni toroni ni kuma ye abada kuna danale ma foi de fam ale ma fen famu ne la yiwa ko mala ko korwar jamana nyemaw alasan naka gouvernement tigi ku kanga sabali ku kani ko lajeni wagayayi ku ka keni majigi tigi ale nyebe mina ale Simon Babo baram kulubali Simon Babo ewe ko yamso odo nya fare bawka nyana sa e ko mbora dinena ba furu sira ala ta tambirila ni bora dinena ni mbo dinela me do chrétien ala Simon Babo e chrétien e bora sa ba la muso woro ala o tenya moda wamba ke pien ara sanyina pien mbata pien nyoro shiruka aklobila karamwa kwa beti fia nga bega minfo ni iklowola de sedo yere ekogo e bajolo be mulu adeta to ayiti do ho woro de nyena ni mla ka to fly o fly re yani ngata nyoro be kele mla ya be ga bo sere woro fly de astaghfirullah wora babo Simon Babo ga kuma de nyim famuna bismillah benga ko munne be Burkina Burkina Faso mo be benga deux points situation confuse à Ouagadougou c'est 30 septembre 2022 benga ne nangara kay ba wala ba manangan kenyina no kera lame baka beleje de ba fa wala ga sote ne bubu sira yare la o fajiri da nan dale kisega me fo Ouagadougou e ka ba wo manya galo diga ichene na de katami kiti resro fo kisedala ni Ouagadougou kon mboy ben kiseda kon na kon tambla nyoron ni blay zawiya la yo ora naam agwana ko e Burkina Faso la bi fajiri day nako bitakalo kile bisbaya septembre lo samba flani Ouagadougou ka kala
le faso.net ale de y'a fasiri o bara ko birisale do dɛ bi juma in kɛra juma kalaman belebele a daminɛ a kɛra kisɛ de la ci ka de bɔra fan bɛɛ fɛ ka bili ka babasi poroporopopopopo kidupo bɛɛ fɛ jamana yɛrɛ dugu kɔnɔ ye wagadugu kɔnɔ ye a siraba belebele bɛɛ donda karankɛ daw suara tɛ cɔyi e ɲɛna ko y'a bannen ya télévision fagara tɛ suɛ e ɲɛna ko y'a bannen ya radio fagara tɛ suɛ o bɛɛ tigɛra o bɛ heure caman bɔ bi ayiwa dɔw kɛra an lakalita ɲini na an tɛ sigi an bɛ don dogodogoniw na k'a labɔ ne ko mun de kɛra mun bɛ yen a bɛ n ka mago b'o yɔrɔnin de la o ayiwa jaa sɔrɔsi dɔw de dusu tiɲɛnen fanga in taabolo cogoya la mamada u yɛrɛ u bɛ kuma fɔ la fɔlɔ u bɛ ɲɔgɔn ye la fɔlɔ gafe in bɛ bɔ tuma min a y'a sɔrɔ a ma fɔ ko coup d'état kɛra a ma kɛ dɛ u tun bɛ pourparler la fɔlɔ sabu gendarmew ni sɔrɔsiw olu tun bɛ wuli ka jɔ fan bɛɛ fɛ walasa fɔ ka bɛɛ bɛ se ka k'a la u kɔni ko jamanakuntigi n'o ye fanga furakɛ jamanakuntigi Paul Ari Damiba Sawadogo Damiba k'a lakanalen don lakananen yɔrɔ sabatilen na ni barika ni sɔrɔsiw ka dɛmɛ ye ayiwa nin kɔni maa bɛ se k'a ko in ɲɛɲini a ju la arasini yɛrɛ la fɔ n'i y'a jateminɛ tile 4 dɔrɔn mobili minnu camion caman ba de tarapasora dantɛmɛ walekɛlaw fɛ camion minnu ni dun ka fa de tun b'a kɔnɔ ni Paul Damiba yɛrɛ ka cɛsiri ye u ye camion a ka ca dɛ k'u fa balo la u kun kan ka taa di kɔrɔnfɛ yɔrɔw de la yen walasa k'u dɛmɛ ayiwa o camion de attaquera ka maa 15 fa o yɔrɔ kelen k'a camion bɛɛ cɛ ayiwa Paul Damiba yɛrɛ a yɛrɛ taara i ɲɛ jɔ a kɛnɛ kan ye gasinde ye gaskinde ayiwa lieutenant colonel Paul Damiba a yɛrɛ wulila ka taa yen koyi o kɛra mamada le 29 tɔrɔ o kun tɛ kunu alamisa a yɛrɛ taara i sen jɔ ye walasa sɔrɔsi minnu bɛ yen ka dusu don u la k'u timinandiya u kan'u bolo jigin ayiwa o dun y'a sɔrɔ tasuma bagabaga bɛ jikani ji goniyalenba de don armée yɛrɛ kɔnɔ i y'a faamu ka d'a kan sɔrɔsi dɔw bɛ yen olu fana dusu tiɲɛnen de kun don sabu u ka ɲɛmaa minɛnen don i b'u ka ɲɛmaa tɔgɔ dɔn an da ma fama kuma ma o a fɔra ko min b'a ka coup d'état kɛ Europe la sa lieutenant colonel Emmanuel Sungarana o minɛnen don o masurunama n'o kanubaa minnu bɛ sɔrɔsiw cɛla ye olu fana poyera ka dusu bɔ olu m'u ka dimi dogo koyi u ka ɲɛmaa minɛli la ko Ɲankuma ale masurunama n'a kanubaw a n'a ka éléments olu de wulilen filɛ nin ko in na ko sabu u y'a minɛ ka nkalon de d'a la k'a ye nafolo dunko cɛjuguya kɛ sɔrɔsi ni nafolo dunko cɛjuguya n b'a fɔ a tɛ yen Burukina o ka dɔgɔ dɛ ka sɔrɔsikɛ minɛ nafolo ko la Burukina mɔgɔ ni n bɔra journal kɔnɔ nin yɔrɔ la Ala k'i ci i k'a fɔ k'i bɛ Burukina dɔ kɛ den kɛrɛfɛ k'i bɛ surafɛn d'a ma n b'a fɔ a t'a minɛ dɛ mais n'i m'a di a di cogo la bɔnɛ y'i ta dɛ a bɛ k'a ɲɛna ko dɔ de ye sara ka na surafɛn d'ale ma k'a ka baara tiɲɛ hali n'o ko tun bɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ tun aw ta yɛrɛ bɛ maa ci ma kɔkisɛriw yɛrɛ bɛ an ka dɔnya dɔw ni clients cɛ bi don gafe kɔnɔ an ka don ayiwa o la sa unité dɔw tun bɛ gendarmerie la yen olu fana y'a jira k'a fɔ minɛn t'u bolo gouvernement mago ma jɔ olu la juguw bɛ k'u jigi tigɛ faa k'olu fana diminen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ u y'a ko daminɛ dɔrɔn kirikirikiri u ye baara fɔlɔ min kɛ u taara lieutenant colonel Emmanuel Sungarana bɔ kaso la fɔlɔ ayiwa nka kunnafoni sira dɔw y'a jira fɛnɛ dɛ k'a fɔ minnu filɛ ka ku kɛ nin ye ko Blaise ka garde corps kɔrɔ caman b'u la dɛ ko tuma la ko nin ye ko de wulilen ye sa maa tɛ ko min dan yɔrɔ dɛ gafe min y'a fasiri lefaso.net a bɛ Abdramane Jakite fo ko an b'a fɔ ka ne bɛnkɛ fu fo kosɛbɛ a ye bɛnkɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ b'o fɔlɔ fo o diya Fuseni Saramunu an b'a fɔ n'a fila ɲɔgɔn Lasana Saramunu bɛnkɛ fu kosɛbɛ Sebu Kamara ninnu ni Sebu Sisoko e ko Mamadu Saramunu yɛrɛ ani i cousin Mamadu Saramunu a ka numéro tun na ma f'i ko téléphone in buruna ni numéro bɛɛ mais an b'a kɛ basiba ye bɛnkɛ fu don quoi Guinée fɛnɛ ye compatriote Laginɛ ka kalan bɛ yen dɛ n bɛ foli d'a ma u bɛɛ b'a mɛn ka Talibe Baraji fo kosɛbɛ n bɛnkɛ don
ka se ko baraji fo benge fu la sana su soko benge du jem ka be fol ma war kidafo barkida ndere ah oui ko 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 JMK général Malamine Conté c'est ne ma filale ni ya photo jongoro ta do era ngone ya do ko benge do be gabo rebe fama bara do la o do wa ale do ne fama nana awo ne ta ma soro ka don ko so e bina do to to ke te bebe ga ya e bina do na awo bebe ga ko roketa ambe bebe ga do ke bo do de awo ifene bina do sisa aywa be de nogo mun kuma be Musa Mara kande Bamado ko in fana kembe ka bololo siraw kukuni abide nyafo réaction Musa Mara au discours du premier ministre Abdoulaye Maïga e kanto ko Musa Mara bora ka haklina di anga premier ministre mi sigle do yani soni aka kai walma mawere kana be interim Abdoulaye Maïga o bora ka kuma min fo jena mini tomba ka gindigi sanfe Musa Mara ya haklina min fo babada o kuma de be bololo sira be kampi anyafo be Musa Mara ere de kuma kan ni yede gafe jumengono informateur kunafundila ako ale premier ministre par intérim ayaka lasedi lame ni nafa bayi jena mini tomba ka gindege ka sibiri septembre ko le muganna ni samba flani ako ale ni sodiara Mali aka gouvernement nyema ka boka ta kuma Mali togola anaye dakuri nye damado fo jena o bena ale ma kosobe be miye ka adama deunga hake o labatu kosobe ani ka do bengan sebe min gara Algérie accord de paix au plali senga o nyena anga sigi sharia fanga la no ye retour à l'ordre constitutionnel normal o pena kosobe aywa ani geleya munun banga ni Mali be ko lateme bi olu ladlani babada ka fere jojo sigi anga jamana deum bi se ga lakana chogomi kiri nyuma be tige chogomi ambi se ka balo here la chogomi ko diara le kosobe comme ale be jiginani min soro la selina premier ministre par intérim ga la selina o de aye kuma kayinde juguya kosobe en to belike sari kuma kan farnyara ka nyeshi an jenyando uma gregre ne yala an ere ka farafina kono an sigi nyogon chama kuma kan farnyara ka se o jamana uma ako kana na ke sababu ye ka ika do nyugo nyugo ni nyaga nyaga walima ka jigoni ninge anni olu chela sigi nyogon yala jamana munu me ka akame Musa Mara ka kuma la ali wala ako ko wati min ngoni tun dirama aka kuma Mali togola aye kuma munu fo a wati ni atunga anga kuma wero do akono min ye anga geleya yere Mali tew yere hamina ko yere onolu ferew olu boko da aywa mais kera jigitige ko ye aka laseli kono min kala na Mali togola o mala amma afarafina yere ka hamin belebele do bi o maya ka kuma bo aywa hamin belebele mi andi farafina tomba nyema da goshira kuma la le président de l'Union africaine no de ka yira jena mini tomba la ko farafina fene bo yara sa farafina ni joro ka kan Nations Unies nai kale mo yoro ya ka kuma kuma ina me kosobere ayo ani an yɛrɛ ka hamina ko fɛn min ye waati yɛlɛma ye changement climatique o jɔrɔ min bɛ an na n'o bɛ ka dantɛmɛ wale dankari kɛ jamana caman na k'ale m'o yɔrɔ ya kuma o de bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ gɛlɛya caman bɛ ka an sɔrɔ ka d'a kan Mali fɛngɛyalen don a bɛ don min na i ko bi Mali bɔgɔ ka fɛgɛn dɔɔni ka da gɛlɛya caman kan o de kɛra sababu ye diɲɛ lamini jamana caman a bi san tan bɔ bi olu de sigilen b'an kunkɔrɔ k'an kɔkɔrɔma don ayiwa ale m'o yɔrɔ y'a kɔnɔ ɔ fɛn min ye barakawulu ni nisɔngoya taama minnu tun bɛ yen k'a fɔ k'i b'olu kumaw fɔ ko nafaba tɛ o la ale b'a yira ale Musa Mara b'a yira k'a fɔ an ka ɲɛmaw min ko ka di ale ye a ko ale dɛ u ka min bila ɲɛfɛ waati bɛɛ la tuma bɛɛ la o de ye sigi ka fɔ ye min bɛ jɔli kɛ o de ye basigi min bɛ juru tigɛlenw bɛɛ tugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la an n'an teriw cɛ an n'an teriw cɛ dɛ u k'u ɲɛsin an ka degun ma don o don degun maliden bɛɛ de ko don ko ani ci min dir'u ma fanga furancɛ fanga charte kɔnɔ u k'o waleya ko o sira dɔrɔn de fɛ dɛ an ka jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ
a b'a danbe sɔrɔ a b'a ka bonya sɔrɔ ka ni lawale o tuma sira min b'an na taa lafiya kan ani hɛrɛ kan o b'o sira in de jɛya an bɛɛ lajɛlen Musa Mara ka kuma de mais kuma in n bɛ bɔ gafe kɔnɔ l'informateur ale de y'a fasigi ni bɔra gafe kɔnɔ n'Ala sɔnna dimanche nata an bɛ nin yɔrɔ an b'a kuma in an b'a décortiquer faso jɔ kɛnɛ émission 17h 18h30 Ala sɔnna i bɛ se k'an lamɛn direct la n'i ye an ka logo yɛrɛ bila groupe kan n'i y'an ka lien bulamani digi dɔrɔn i bɛ radio lamɛn en direct siga t'o la an da bɛ don a kuma la n'Ala ka sɔn i y'a faamu a bɛnna minnu ma kuma in ma bɛn minnu ma fo dɔ ko yɛrɛ k'a kan ka fa an da bɛ don a bɛɛ la n'Ala sɔnna a ka seereyaw da kɛnɛ bisimila bɛnkɛ jɔn ka kiri bɛ sen na Laginɛ dɛ Laginɛ deux points Moussa Dadis Camara envoyé en prison avant son procès o y'a nansarakan wala bamanankan na bɛ ka nin faamu bamana ko Moussa Dadis Camara o tuma la a taara kaso la fɔlɔ yan'a ka kiri don cɛ i kabako e de ye a dun ye mun de kɛ bɛna ɲɛf'i ye wali webu y'a fɔ cogo Moussa Dadis Camara n'i t'a dɔn ale ye Laginɛ jamanakuntigiya kɛ u y'ale de bɔ k'a jɔ tarata tɛmɛnen bɔgɔ jeninen sanfɛ k'a bila ka taa kaso la a n'a jɛɲɔgɔn 10 u ma 11 sɔrɔsiw caman b'a la a n'a ka gouvernement k'a to fanga la waati min o gouvernement maa caman bɛ a la o tuma la ni Ala sɔnna kunun kiri in daminɛna mercredi sabu fagali cɛjugu min kɛra septembre kalo tile 28 san 2009 Moussa Dadis ka avocat de y'a fɔ dɛ a ka avocat belebele min bɛ Laginɛ sariya dɔ fo k'a dɔn na kari avocat min n'a y'i défense ta kiri bɛ diya i la cogo bɛɛ de la avocat min a sara ka ca dɛ an b'a fo an bɛ avocat fo bɛnkɛ avocat in kɔni an b'a fo a kalannen don a bɛ sariya dɔn an b'a fo an b'a fo e b'a avocat in dɔn wa ayi bon ne kɔni t'a dɔn ani foli ka kan ne t'a dɔn jɔn don ani tɔrɔmɔɲɔgɔn ka kan e t'a avocat in dɔn wa ayi ne t'a dɔn jɔn don a kan ka taa ɲɔrɔ o kan ka taa mawuludi kɛ ɲɔrɔ ale fana taa mawuludi kɛ ɲɔrɔ ka fara e kan avocat in kɔni donc o la a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o la sa dɛ mun y'a f'i ye ko ne yɛrɛ tɛ ne na bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i m'a kɛ fila ye wa avocat maître Laurent Antoine Lama a banna sa avocat maître Pépé Antoine Lama Laurent Laurent t'a la avocat maître Pépé Antoine Lama o mana nin maa 11 minnu jalakilen filɛ nin kiri belebele in na min bɛ lakali tarikuw la u welela i k'a dɔn tarata tileganfɛya fan fɛ ka yirula k'u k'u jɔ bɔgɔ jeninen ka kunu araba o tuma la o dɔw bɛ yen kuna sini araba u jɔra bɔgɔ jeninen kan mercredi o de sɛbɛnnen bɛ yan ayiwa nka a dɔw ka avocat ko k'olu jatigɛlen don dɛ u y'u wele k'u ɲininka tɔgɔw ni fɛnw na dɔrɔn ka tila k'a fɔ k'u ka taa kaso la yanni kiri don cɛ o kɛ bɛ ka avocat dɔw jatigɛ ka d'a kan procureur kɔni client 6 yɛrɛ bɛ yen u taara n'olu ye kasonba la direct ɲininkali ma y'olu ta la yɛrɛ i y'a faamu colonel dɔ b'o la yɛrɛ ko un certain séjourné Amaro u taara n'olu ye u m'olu ɲininka yɛrɛ ko c'est séjourné Amaro yɔrɔ Laginɛ tɔgɔ ninnu voilà ale ye colonel ye u taara n'ale wo la direct olu ma ɲininka yɛrɛ colonel Sonsirinu colonel séjourné i y'a faamu ayiwa avocat nana jɔ n'a fɔra ko k'u don kaso la yanni kiri don cɛ ko maa b'o kiri don dɔn wa waati ma fɔ o la avocat min y'o fɔ maître Salifu Biyavogi ale y'o fɔ journaliste ye tribunal da yɛrɛ bon Faransi gafe dɔ bɛ yen ko AFP olu ka lasigiden min bɛ yen a ko k'ale yɛrɛ Abilaye Serifu jaabi natɔ ye o kun ye o ye colonel ye ale tun ye kɛnɛyaso minisiriso ye Dadis ka waati la ale nɔ minɛna ko fagalen kɛlen kɔfɛ maa minnu joginna ale de ye kɛnɛyaso minisiri k'ale de bɔra k'a fɔ k'u kana banabagatɔ si furakɛ ka dɔgɔtɔrɔso bɛɛ datugu la k'u ka ko laɲininen don ale bɛ nɔ bɔ o ko la parce que a banna ko maaw ti furakɛ Claude Pivi ani Blaise Gemu nin bɛɛ ye sɔrɔsiw de ye olu fana tun bɛ kiribulon na ye arabadenw o tun bɛ kɛ maître Lama ka fɔ la bon u ma sɔn maaden ka don tribunal kɔnɔ ye pour que ale k'a dɔn n'a sɔrɔ maa jalakilen tɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen n'u bɛɛ nana wele in jaabi ale kɔni se bɛ maa 6 minnu na ale y'olu ye bɔra k'o de f'i ye n'o tɛ u ma 11 don araba 10 heures waati Laginɛ heure la ye o tuma u n'o bɔra k'u na kiri nin ko ninnu na ayiwa sɔrɔsiw
policiers ani miliciens minnu ye jelikɛnɛ bɔ nin don yɔrɔ a sɔrɔla lajɛrɛ belebele de fɛ Gwara Daba opposition ma olu de ye lajɛrɛ belebele kɛ Laginɛ Conakry a tolaci kɛnɛba la ye lafiya de tun don dɛ lafiya ɲɔgɔnna jɛrɛ rassemblement pacifique walasa a tun bɛ Musa Dadis kɔnɔ k'a b'i kɛ cɛbɔ ye walasa a kana o kɛ k'a yira la n'a y'o kɛ an ti jɛ n'a ye jama bɔkun tun y'o a kan'i bolo bɔ président nɔfɛ janvier 2010 jama bɔkun tun ne o pa capitaine Musa Dadis Camara ale min fana nana fanga la ni coup d'état de décembre 2008 il est venu bon, mais c'est le capitaine Musa Dadis Camara avait été porté au pouvoir en décembre 2008 par un coup d'état militaire. Babana Nindo Imadia, le 28 septembre 2009, Polotan Kenelai, Anido Untude, cousin de Tude, Animat Suramono, Bengafu. Aïwa, 28 septembre, Anan Nokando Chama, Mamoun Tora Lantofia, Ma Keme Ani Pitur ni Woro, Ulu Fara, Todi, Ma Bayirika de Jugina, Omada Fali Chejuni Jugini Cheju. O ye munnu mena ka taa n'u ye fɛnɛ muso 100 ani muso 9 tun b'olu la i ye bingani wale ta k'olu sɛgɛrɛ k'u to kaso la ye ni muso min ja i bɛ t'o bɔ kaso la ka taa n'o ye ka tila ka na kɛ wo la ye o bɛɛ kɛra o musow bɛɛ ye o témoignage kɛ commission d'enquête internationale la o ni ye min bila mais sɛbɛn fasiri pa ko a bɛ se ka kɛ a ka ca ni nin bɛɛ ye dɛ falen ka ca ni nin ye jogilen ka ca ni nin ye bingani ka ca ni nin olu ko minnu dara ɲɔgɔn kan sa u nana u jalaki n'o de k'u ye dantɛmɛ wale kɛ ka ɲɛsin adamadenya yɛrɛ ma crime contre l'humanité sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'o de yira u y'a ye k'a fɔ don nataw la u ye don minnu dar'o kan tuguni u continuera o kelen fɛ k'a kɛ n'u muso min y'u diya dɔrɔn u b'o minɛ k'o tun bɛ marche la u t'o datugu sufɛ u b'o bɔ u bɛ bɔ n'o ye sufɛ ka tila k'a kɛ wo la ayiwa Musa Dadis Camara an tor'o de la o bɛɛ kɔfɛ yɔrɔ a kun taara ɲɛnama dogo la Burkina Faso ye o tɛ gafe kɔrɔ dɛ mais ɲɛ y'o ye i kun b'a ye yɛrɛ wagati 2000 la an tɛmɛtɔla an y'a ye je te jure a bɛ danbɔ la a ka so da la ni dɔw bɛ danbɔ la yen ka logement na bien gardé damu ka da yɛrɛ wagati 2000 ne yɛrɛ de ɲɛ y'o ye a Wagadugu i y'a faamu a taara ɲɛnama boli la Wagadugu a nana sibiri yɛrɛ yan a tɛ siran koyi ko n'an b'i kiri sibiri don a donna Laginɛ sibiri ka dugu jɛ dimanche la walasa a ka kiri ka kɛ ayiwa bon sɛbɛn fasiriba y'i yɛrɛ ɲininka ko dɔ de la n bɛ n'o de f'i ye ko fanga bɛ yiran ni min na n'o ye fanga furancɛ fanga ye ɲangilibaliya ɲɔ ɲɛlen don Laginɛ fangaw fɛ cogo min commission internationale sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu min bɛ diɲɛlamini tɔn kɔnɔ olu y'a ye k'a fɔ surasi min mana fanga ta Laginɛ maga tɛ se ka k'o la dɛ maga tɛ k'o kɛrɛfɛ maa la wa kabini Ala ye Laginɛ da jagoya fanga de cayara ye kojugu dictature ni samadanw kɔnɔ yen fanga minnu tun bɛ yen jagoya fangaw de tun don dictature o kɛn bɛ ka diɲɛlamini tɔnba k'olu yira ko yala Dadis ka kiri in bɛ se ka kɛ wa ko sabu a bɛ ko caman kalama Africa News bɛnkɛ ji sɛnsɛnni min ka di kosɛbɛ kɛ ni kunnafoni walawalala i ta kɛcogo nin na bɛnkɛ bɛɛ b'a faamuya kosɛbɛ an tɛ taa ɲɛfɛ ayiwa bɛnkɛ i ka dɔn an dontɔ ye kuma dɔ fɔ dɛ ko n'i k'i tɛ fara karamɔgɔ so taga la kara b'i sɔrɔ don dɔ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ min na ko ten jɔn de y'a baara kɛ a ye dɛ bɛnkɛ wa morikɛ yan kara jumɛn de y'o karamɔgɔ so taga kɛlɛ y'o sɔrɔ yen karamɔgɔkɛ yan f'u y'a kɛ wo la ayi ne bɛ taa karamɔgɔ so la quoi a tɔgɔ bɛ ɲɛfɛ o an ka taa pour chasser les mauvais esprits les charlatans droguent et violent sa patiente wa nansara kanama wala bamanankan na bɛnkɛ Bamana ko walasa ka kunnafɛn jugu gɛn ka bɔ muso in kunna muso in de taa filɛ i yɛrɛ di i ka dɔ batuta mori dɔ ma o de filɛ ka muso in fa dɔrɔgu la ten tewu ni ka bingani wale ta k'a sɛgɛrɛ an lamɛnbagaw k'a kɛ ten i kabako e de ye morikɛ ye ko ninnu kɛra cogo di Ayisa e de ye morikɛ ye Ayisa voilà
ni ye dagabana muso de muso wala sa mugan ni naani ani fale do mbabada ka ni je ko tabati bo abe sigi ɲɔgɔn la de wa anungala ni ngaja anga so gumbe nywana ni ngabo ajeli go toge mo ikoloshi mbabada ni fale go shamureri ikoloshi benge ani mbeti seleku mbeleku ikoloshi kangoloshi muna ikoloshi de ikoloshi benge ikoloshi mbolo kana magala wa ibolo kana magana de wa ka magan boy ambi tige ni moye si visite us les dévoués aywa voilà naam muso yi mbabada samugan nani furu de gɛlɛyara ma mbabada n'a ye furu min kɛ o ti bɔ kalo la ka kalo sɔrɔ n'a ye furu min kɛ o kɔfɛ o ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ mbabada muso in de tora o kɔnɔna fili la k'ale na taa duwawu ɲini i ka dɔn ni batuta mori ba in fɛ sa a tɔgɔ bɛ bɛɛ da ko batuta mori ko mori do koyi ni ala ka di muso in ko k'ale na t'i jigi sɛmɛ o la ayiwa a selen morikɛ fɛ yen morikɛ ye i k'a dɔn isigara kɛ sa k'a ka kow lajɛ ayiwa a y'a yira muso in na ko kunnafɛn cɛjugu de b'i kɔ dɛ o de bɛ k'i ka hali ɲɛta bɛɛ sabati i ka ɲɛta bɛɛ don galama la i ka furu tɛmɛ kunnafɛn jugubaw a bi komi ala y'i ci ne ma den a dalu bɛ n bolo n b'a kɛ cogo dɔn n y'a ɲɔgɔnna caman gɛn n b'i ka kunnafɛn ninnu gɛn fɛn yɛrɛ b'o boli k'a mɛn dayi muso ko tabarikala nin b'a dɔn dɛ k'ale nakun y'o yɛrɛ o b'a dɔn an balaka ninnu hakili kelenko ka di hakili kelenko ka di hali ba dɔ bɛ yen n'o ta ni cogo de la n ye n yɛrɛ kɛ mori ye awɔ a sɔmina a ye n bila a taara i sigi fo Amérique a ɲɛna i b'a dɔn ayi ne t'a dɔn i t'i ba dɔn ne bɛ n ba dɔn dɛ mais e bɛ k'a fɔ ko ne ba min bɛ ka fɔ i fɛ ne ta ne de t'ale de dɔn a kɛra n ba de ko n k'a ka furuko ɲɛnabɔ ne sera ka dalilu k'a la k'a furu o tuma e fɛnɛ k'i batuta mori dalilu y'a bila a bolila ka taa Amérique a bɛ yen ko Jɔrɔ Tarawele wa Amadu Jɔrɔ an ka taa ne ba bɛ n'i sɔrɔ yan ayiwa naam batuta mori a ɲɛ da nin muso canaja in kan Mamada ko wɛrɛ jiginna a kɔnɔ a ko n b'i ka jinɛ ninnu kɛ a baara bɛ kɛ kɛcogo fila de la n bi fura fɔlɔ dilan ka d'i ma i b'o min n'i y'o min i yɛrɛ b'i ka sigo ye i yɛrɛ ɲɛ la o kɔfɛ n'i tilala sigo in na i baara filanan di ma muso ko ko bisimila muso ko ko karamɔgɔ ko wala i ye n kunbɛn cogo min ko nin diyara n ye ko an ka fotonin ta dɛ k'u b'a ko selfie muso y'a ka telefɔni bɔ ten caw k'a ne karamɔgɔkɛ foto ta o da ala in tɛ sinɔgɔ ala in t'ale gin kɔ n'i sigara o la i kafiriya a b'o dogo maa la a y'o fɔ i k'a dɔn siratul kursiw kɔnɔ Mamada ja a bɛ fura fɔlɔ min di muso in ma dɛ a b'i komi n ye min ɲɔgɔnna di ba ma ja o ye sunɔgɔ fura de torogu i y'a ta dɔrɔn a fɔli yɛrɛ bɛ k'i bila sunɔgɔ la a fɔ n da la dɔrɔn a fɔli dama ye da la i bɛ ka sunɔgɔ nin fura jugu ye na kɔnɔ an ka taa na ni kɛɲɛ yɛrɛ siri ma o bila a kɛ wari bi ye wari bi ye de bɛ ne la kɔni n'i ye 2000 bi da ne ɲɛ kan hali ni bɛ sunɔgɔ n b'a fɔ nin ye 2000 ka sɔrɔ n ma ɲɛ ka sɔrɔ i b'i ɲɛ yɛlɛ ayiwa Mamada muso sunɔgɔlen tuma min a falen dɔrɔgu la tewu a lamɛnbaaw k'a kɛ Allah a y'i mago bɔ walimuso la walahi a ma da o ma dɛ muso ka saki hali masiri minnu tun bɛ muso la a nana sanusɛnniw ni bulanɛgɛ minnu tun b'a la a y'o bɛɛ bɔ ja muso sunɔgɔtɔ a dara a ka telefɔni kan a b'o ye ka kasaw kuru sentɛgɛ ani ko la muso ko ko wari min tun b'a kun ale tun bolo saraka ko ni misi ko bɛ taa bɔ a la 200 ni dɔɔni k'o fara a ka sanu ni tɔw morikɛ n'i bɛ min sɔrɔ tɛnɛ kana juma ma kɔnɔ a y'a kɛ sentɛgɛ ani ko laban janfa alimami i komi ne bɛnkɛ fu koliba dansɔgɔ ko sentɛgɛ ani ko laban ayi Mamada muso de nana bɔ i yɛrɛ la tuma min i b'a fɔ ko dɔ y'ale ta ka n'a fili sokolo de kɔnɔ ale dan bɛ dɛbɛni min kan n'o tɛ foyi tɛ so kɔnɔ yen tuguni foyi ale ko subhanallah a y'a yɛrɛ lajɛ a y'a ye se kɛra ale
a wulila k'i sigi a ma saki a y'a ye a ka masiru si t'a la a y'o fana faamu a ko a bɛ wuli ka finiw de ta sisan k'i yɛrɛ habillé tuguni a ye téléphone d'ale a ko payi a bɔra cɛ ka so ye dɔrɔn k'i tilen commissariat la ka plainte kɛ a bɛ kɛ ko dɔ bin n'ale kan a kɔni mɔgɔw b'a tɔgɔ fɔ sigida in na mais ale kun t'a dɔn ale n'a ma kuma ni bi tɛ comme a photo b'ale bolo commissaire ko non ni photo b'i bolo ka ban a banna ne ye téléphone bila marche la ka cɛ photo bɔ abada ni ala ko k'a b'i malo a b'i malo ka sɔrɔ a ma suda i la ni ala ko a b'i sɔn a b'i sɔn ala t'i ɲininka n'a ko a bɛ hɛrɛ k'i ye hɛrɛ min b'i gosi k'i dalen to i sigilan adamadenw bɛ ɲɔgɔn juguya la fu n'o tɛ ala tilalen don photo bɔlen commissaire a fɔ a ka cɛ dɔw a bɛ mun kɔnɔ u ye kabalen dɔ bɔ bututa mori in kɔni cɛ surumani a dalaw ka jugu a tɛ duman fɔ a ye kɔɲɔmuso ta a ma mɛn janga ma se k'u ka photo ta bilen jɛ b'a yɔrɔ dɔ yɛrɛ e b'a dɔn ayi ne t'a dɔn polisi ka taa yen nɔfɛ dɔrɔn i ka taa a yɔrɔ yiri la ayi a ka ɲi ne b'a taamasiyɛn de d'u ma n b'a sen surunin don mécanicien don muso fila b'a bolo a tɛ se olu kɔrɔ yɛrɛ a tɔgɔ bon a tɔgɔ fɔli a bɛ maa ka baraji ban n'i y'a tɔgɔ fɔ tile 40 bato o tɛ minɛ bɛnkɛ i bɛ tila tile 40 yɛrɛ bato kɛ a ko n terikɛ Adama Samake ye Paris a terikɛ Silama Koyita ye Gabon n kɔni b'o kalama a ka avocat défenseur Ousmane Kanté Barcelone y'a faamuna bɛnkɛ a burankɛ ye Kabaya Bari a kɛra komi bɛɛ bɛ nin tɔgɔ nin dɔn sa o a burankɛ ye Kabaya Bari a burankɛ ale ye voilà polisiw ye photo in de ta ka cɛ ɲini ka t'u tɛgɛ da bu tintin kan ayi ka na n'a ye est-ce que u ye ɲininkali tɛnku a la k'a laraw ye a jɔra a la mais a ma jɔ a bɛɛ la dɛ a ko ale kɔni jɔra a la ale ye sunɔgɔfura d'a ma ale y'i bolo maga ala de ale ma s'a ma e donbali o ma wusa n donna ma fɛn ta siga t'o la bɛnkɛ polisiw ko anw ka sɛgɛsɛgɛli da ye yan ye an b'i bila ka t'i di baba juge ma i sera mais i ma s'a ma i ni jugew na t'o ɲɛna o b'o tɔ dafa ye o de y'a to n'i ko i tɛ ba karamɔgɔ so taga la babada ko b'i sɔrɔ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ min na bɛnkɛ n'i tora ka bɛn a mɔgɔ bandi ninnu ma a sunɔgɔ furalamaw a sisi samataw ni a nasiw na fɛn dɔ n'a dɔw y'i tarabaso i bɛ laban ka kɛ olu yɛrɛ bololasogo ye e de b'o dɔn i b'a sɔrɔ e b'a ɲɛdɔn a yɛrɛ bɛ k'a ɲɛfɔ o bɛ kɛ mais e de ye nin yɔrɔ fɔ k'a sisi n'a ma e b'a fɔ sisan ko fura dɔ d'a ma ko sunɔgɔ fura ko furaji k'a k'o min o fana kɛra e b'a fɔ a sunɔgɔ fura dɔ a sura voilà ja dɔrɔgu don y'a ye sa bɛnkɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o tɛ dansigi bi t'a la ni ala ka jɛ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn u ka tulomajɔ la ni ala ka jɛ ni ala ma baasi kɛ inchallah tɛnɛn don an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ni ala ka jɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da kosɛbɛ bɛɛ k'an dɛmɛ ni duwawu ye tigitigi ni ala ka jɛ inchallah hakɛto b'o la sallallahu alaihi wasallam